Kaikaw olu kɛnno ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati bidoya in na cogo min na cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye Asimi Goyita ye ani a nɔfɛ jama ka olu kunbɛn ka ɲɛ kari nata Ayisa Dabo n'ale ye jagokɛla ye Kayi sugu la ani Adama Kamara olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don sabula olu hamina ko dɔ n'o tun ye sirako ye i ka dɔn fɛɛrɛ sɔrɔla o la. A ye fɛn yɛrɛ kɛ min yɛrɛ diyara ne ka tɛmɛ diɲɛnatigɛ kan parce que an kun ɲanen bɛ Kayi n'an bɛ bɔ yan nɔ ka taa pays la i n'a fɔ Bamakɔ an kun bɛ sɛgɛn kojugu mais terrain filɛ na alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ taga hɛrɛ la an bɛ na hɛrɛ la a ye ko caman kɛ fɔlɔ an kun tɛ se ka sunɔgɔ an ka sow kɔnɔ yɛrɛ toujours problème bɛ créer mais alhamdulilahi rabbil alamin Asimi Goyita sigilen jamana in kɔnɔ a kɛra basigiba ye jamana in. Train ko wulili kuma caman fɔra la mais transition de nana wakati kunkurun kɛ mɔgɔw de nana ka train wuli ka train bila marché la vraiment o ɲana an tɛ ka foyi fɔ an bɛ dugawu de k'a dɔrɔn ka waliɲuman dɔn a bɛ lafiya las'an ma parce que fɛn caman bɛ yen fɛn kɛnɛ caman bɛ yen nɔ pomme de terre ninnu ni oignon ninnu ni jaba ninnu ni fɛn ninnu bɛ na train de la olu bɛ bɔ nɛgɛsira de fɛ u bɛ na train de la vraiment n'o bɛ yan dɔrɔn nɔgɔya bɛ kɛ an bɛ a fɔ ka waliɲuman dɔn c'est très bon a ɲana kojugu train ko diyara an ye kojugu a diyara Kayikaw ye. Kayi ye yɔrɔ ye mun na tungarankew u ka ca kosɛbɛ mais ni wagati laban in na tunga taga a ma nɔgɔn a bɛ kɛ sababu ye sifinnakaw caman olu ni bɛ to kɔgɔjiw kɔnɔ ani désert kɔnɔna la Sila Alimatu Jara ale kɔni bolo Asimi nali in na a ka se ka fɛn kɛ ani ka kuma fɔ Kayikaw ye cogo min na o tagako juguya in tunga fɛ o bɛ se ka dabila. Kayi muso a ka d'an ye parce que Asimi yɛrɛ Kayi ka di parce que a ba bɛ bɔ Kayi a ka d'an ye a terrain ko sira ko ani an denw bɛ taa tunga la u bɛ sa mais n'a nana an bɛ se ka kuma minnu f'a ɲɛna pour que an denw bɛ se ka to Mali yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ cogo min an nimisi bɛ se ka wasa cogo min o de ka d'an bɛɛ lajɛlen. Rukiya Mariko n'ale fana ye jagokɛla ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi bi in na olu sɛbɛnlen don wa olu bɛ Asimina ka jama kunbɛn ka ɲɛ sabula u kɛra sababu ye mun ye lakanabaliya ye ka dɔ bɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya olu wolobaw olu nisɔndiyalen don Rukiya Mariko. Anw kɔni bɛ Asimi fo hali k'a da a kelen bɛ ka kɛlɛ mun daga ta ka bɔ anw da la an denw bɛ kɔrɔn fɛ su i b'a mɛn ko dɔw sara tile i b'a mɛn ka dɔw sara don min tɔgɔ bi o ko dɔgɔyalen bɛ o yɛrɛ wasara denbatigi bɛɛ ye bi denbatigi bɛɛ tun bɛ hamiw minɛ bi an bɛ dugawu k'a ye yarabi anw t'a kɔnɔ ko dɔn dɛ a yɛrɛ de b'a dɔn ala ka hɛrɛ k'a n'a ka gouvernement ye. Nka o bɛɛ n'a ta halisa gɛlɛya damadamani o bɛ Kayikaw kan mun ye i n'a fɔ kuranko o ta fanfɛla ye Abdramane Sy n'ale kɔni bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ siraw kan n'ale kɔni ka baara fanba dulon don kuranko la ale haminako ye mun ye o kuranko o ka se ka sabati Abdramane Sy. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na machines fagalen don parce que courant tɛ yen nɔ donc ni courant tɛ yen nɔ a b'a baara lajɔ an bolo an dun tɛ baara la a ka ca ni heure 3 heure 4 ye sisan donc courant tɛ yen nɔ donc ni courant dun tɛ yen nɔ an tɛ se ka baara kɛ donc an kɔni bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walima courant baarakɛlaw fɛ n'o ye EDMSA ye u ka fɛɛrɛ ɲini pour que an kana to sigilen ten cogo la. Dimanche nata Asimi ale bɛna baara minnu kɛ olu kunbaba dɔ ye Kayindi o forobalise ka o gabakuru fɔlɔ ka o sigi ka bɔ Kayi ka taa Sandare o sira ko baaraw ko olu kolonkari hôpital la mun ye dialyse ye ka o minɛnw ko o sigi ani terrain ko a dan na don o fana la Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kayi.